mago bala anw min ye kalandenw ye ka fara lamɛnbagaw kan ka fɛn fɔ an ɲɛna bilasirali la bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ se ka min minɛ ka taa sinsin ni o ye a ka ɲɛ n'an layi wala ko b'a to yen fɔlɔ ko ni layi tigɛra ala k'an bɛ sababu ma ne kɔni dogo tɛ ne fɛ yan koyi ne yɛrɛ bɛ min kɛla kalandenw b'a kalama hali n'u yɛrɛ bɛ ne dɛmɛ k'a kɛ n bɛna dugawu dɔ fɔ a ye sɔgɔmada fɛ a y'a kɛ n bɛna dugawu dɔ fɔ aw ye sɔgɔmada fɛ a ka surun dɛ a y'a cɛsiri a k'a kɛ wurudi don wallahi ni dumɛna kan k'a fɔ ko salon ka fisa ɲinan ye kalo tɛmɛnen ka fisa ni kalo ye a ka gɛlɛ i k'a ye dɛ a faamuyara ni i tilalen ka baara bɛɛ la parce que ni wurulikɛlabaw fɛ nin tɛ baaraba ye i b'a fɔ ko ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab o joli o ye siɲɛ 6 ye o y'a sɔrɔ i ye seliji ta ka ɲɛsin Alahu Taala ma sɔgɔmada joona fɛ i bɛ ya wahabu siɲɛ 6 kɛ kuranɛ aya dɔ bɛ yen kullama dakala alayha zakariya wajada indaha rizqa qala ya maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabin kuranɛ aya kan ka kɛ suratul maryam de kɔnɔna na i bɛ nin kalan siɲɛ 4 ya faamuya wahabu ma wurudi fɛ siɲɛ 6 wa i bɛ sɔrɔ sa ka wahabu wurudi siɲɛ 90 ya wahabu ya wahabu ya wahabu ya wahabu siɲɛ 90 n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka aya in wurudi siɲɛ 5 o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka wahabu wurudi siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka aya in wurudi siɲɛ 5 ka dugawu kɛ o y'a bannen aya in wahabu bɛ wurudi 196 mais aya in bɛ wurudi siɲɛ 14 o fana ye wahabu hindu de a faamuyara n'i ye wahabu fi wahabu fana ta a bɛ taa bɛn de ma yani 14 sigiyɔrɔma 14 o ye joli a tata sigiyɔrɔma 14 o ye 196 de o de don wala o de ye nin an karamɔgɔ ni ni i dumuni kɛ i bɛ dɔnnibaw caman ta dɛ mɔgɔ bɛ i si filɛ k'i ka dɔnni ta hakɛ filɛ o t'a dɔn i bɛ ka ta cogo min na wallahi ne bɛ nin kan aw yɛrɛ a bɛ se ka taa ta mun ɲɛ b'a la o bɛ se k'a ta k'a kɛ ni min y'a kɛ o b'a nafa sɔrɔ ala ka lemina d'a ma donc an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn u ka jija ka sabati u ka vidéo ninnu fana partager u bɛ se ka tigɛ ka bila u ka yɔrɔw la mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ an t'a dabɔ foyi kama mɔgɔw ka se ka dalilu sɔrɔ u yɛrɛ bolo u sigilen u ka baara ka da ala la ko jaa ne fana ye ala wele a bɛ sɔn nka min bɛ ɲini o fɛ o ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye o de y'a sara ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ min mana kɛ ala ka barika don a la ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka partager kosɛbɛ tiɲɛ don waati dɔw bɛ kura an bolo an tɛ live yɛrɛ sɔrɔ fiyewu mais don kelen mana sɔrɔ an fɛ a ka d'an ye mɔgɔ caman fana ka sɔrɔ don mun mana sɔrɔ ni don tɔw kana kɛ kelen ye o de la an b'a fɔ a y'a partager sinon partager tɛ foyi se an ka page ninnu ma k'a fɔ k'a bɛ wari dɔn ou bien a bɛ fɛn dɔ kɛ o tɛ a kun ye mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ yɔrɔjanw fɛ hali sini ni dɔw ɲininka u b'a fɔ k'anw bɛ réseau k'o y'an ka fɛn ye kunun dɔrɔn de o kɔrɔ a ma bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ mun b'a se ka mɔgɔw sɔrɔ aw yɛrɛ de bɛ se k'a kɛ a y'a ta k'a di mɔgɔw ma dɔrɔn ala ka lemina d'an ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ n'a ye min kɛ ala ka barika don a la an ka jamana ye an bɛ dugawu k'a ye an b'a k'a yɛrɛ ma hɔrɔnya waatiw de la yarabi ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala k'a bɔ kumakan na k'a kɛ kɛwale ye fanga ninnu bɛ cɛsiri min na jamana ka basigi ni jamana ka yiriwa la ala ka se ɲuman di an'u ma ala k'a n'u kɔlɔsi juguya min ni bawali mun bɛ ka ta ka ɲɛsin u fɛ an jugulamɔgɔw fɛ ala k'u fanga dɛsɛ yarabi ala ka jugu ninnu fanga dɛsɛ ala ka jugu ninnu lafo ala ka jamana faamaw yɛrɛ sanfɛ yarabi jugu dogolen n'a bangelen Alahu Taala bɛ min fan dɔn ala ka hakilina ɲuman d'u ma u ka segin u kɔ ni ala yɛrɛ dɔn a tɛna segin mun kɔ
amika defu kile ni ala ka tora boluka amin ya rabbi ala jonyu mo mbanga jamana kono no be ka do ke jamana ala ka oluka ma ala ka jugun no magusa ala ka malita nyefe amin ya rabbi anya ala ka jamana demu be tunga ni shona ala ka tunga hera danu ma kanu kisa gelawma ala ka sabati ni malambe ma ila kanu ko son sallallahu wasallam ame je ka fatata a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة